Faransi jamana ye Sardasiw dagayɔrɔ min bɛ Mali jamana kɛɲɛka ani kɔrɔnyanfan na lasegi tɛnɛndon u ka labɔli jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la san 10 kɔfɛla la Force Barkhane ka wulikajɔ jatigɛwale mɔgɔw kɛlɛli la Faransi Sardasiwlakaw u ye laseli kɛ yan'u tagali cɛ ko u ben'u janto tɔgɔcɛn min bɛ ta ka ɲɛsin u ma kunnafoni di siraw kan mun bena boli ka wulikajɔw kɛ Faransi jamana juguya la walima ka taa mɔgɔw su don a yira k'a fɔ ko Faransi de y'o kojugu ninnu kɛ mɔgɔ dɔw minnu bɛ a koɲa kalama minnu y'a ɲini k'a fɔ k'u tɔgɔ kana fɔ AFP ka kuma la n'u ye laseli kɛ AFP ye ko olu ye Rusi jamana ka kɛlɛkɛ sarala mɔgɔ dɔw k'u nana arabadon u ka kuma la ani fɛnɛ u y'a yira k'a fɔ sigida mɔgɔ dɔw fɛnɛ ka sereyali y'a yira k'a fɔ k'olu fɛnɛ ye Rusi jamana mɔgɔ ye Faransi jamana ka Sardasiw olu ka kuma latɛmɛna Pascal Lani ko Sardasiw dagayɔrɔ Menaka olu tagatɔla ka bɔ yen ko a kɛra hɛrɛ ani basigi kɔnɔna la ka laseli la dɔgɔkun daminɛ la hali n'a sɔrɔ Mali jamana fɛnɛ ye laseli kɛ k'a fɔ ko ani Rusi jamana de bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn na ɲɔgɔn fɛ ko ale tɛ Wagner dɔn